de sigilen bɛ jamana kɔ kan I b'a fɛ ka I sen no tunga lafiya ka projet kura o la o projet dɔ de u bɛna cité ni ka o de jɔ tungarangew ye banakɔrɔnikaw olu fɛ yen nɔ cité min ni a bɛna jɔ hectare 1 o de sanfɛ hectare min yɛrɛ ni ale lamunumunen don so 20 o de bɛna jɔ cité in kɔnɔna la a so 20 bɛɛ n'i ka yɔrɔ de don a kɔnɔna la denmisɛnw ka kulonkɛ yɔrɔ b'a kɔnɔna la fiɲɛ sama yɔrɔ b'a kɔnɔ ka taa se farikolo ɲɛnajɛw olu ma o bɛɛ bɛ cité in o kɔnɔna la cité in yɛrɛ parcelle 1 o ye titre foncier de min n'ale musaka ye sefa wari 4,000,000 ani 100,000 ye I bɛ se ka a sara yɔrɔnin kelen walima I bɛ se ka sara san 1 kɔnɔna la walima ka taa se kalo 18 o ma n'i tilali I ka terrain o sarali la sa I bɛ se ka I ka so jɔ ka kɛ villa hakɛlama ye walima I bɛ se ka jɔ ka kɛ étage ye tunga lafiya ma olu ka bolo kan n'i ka wari yɛrɛ bɛ I bolo I bɛ se ka I ka so jɔ I kelen ye walima ni wari t'i bolo fana o yɔrɔnin na I bɛ se ka I sen no tunga lafiya ma olu ka tɔn o la n'an b'a fɔ ma nazarakan na n'an b'a fɔ ma ko tɔntin tunga lafiya walasa ka se ka I ka so ale jɔ cité o kɔnɔna la o t'a bannen dɛ tunga lafiya ma o bɛna tila ka immeuble fana jɔ cité in kɔnɔna la immeuble min n'i bɛ se ka appartement o san chambre 3 de b'a kɔnɔna la ale ni salon 1 a musaka bɛ t'i jɔ sefa wari 15,000,000 la ka taa se sefa wari 17,000,000 ma I bɛ se ka o fana sara dɔɔni fo ka taa se san 2 ani tila ma. Bietene marsikalo klitan saba samba fla ani mugwan saba mali kunnafoni jamana la jogo omni on fle sangana a wakati mali kono fata se mali ko ma anga boloro siro ka mali kunnafoni point ami o foni nga o wala nyimano donte fulimina awisigile ka bamana nga kunnafoni mi makono wakati sera obisimle ko Nafani falo kɛnɛrɛ ye kalasontigolu kɔni talen no kile 5 barabla la ka damne bi sɔgɔmada in yɛrɛ la. Nafani filana o bɛ tali kɛ sariya sunba kalafili o min kun bolodara ni kalo in tile 10 ali ni kɔnɔtɔ sanba 2 ani 27 o kɔni bɔra ma. Walawali bɛna di ni kunnafoni no bɛɛ lajɛlen ma aw balimamuso an'aw denmuso fɛ Mariam kɔni aw bisimila ko kura aw flash info kɛnɛ kan. Kɛnɛrɛ ye kalasontigiw olu ka tɔ olu kɔni talen no kile 5 barabla la ka damne bi sɔgɔmada tɛnɛ do marsikalo kile 10 ani 3 sanba 2 ani 23 ni waati na o bɛ ka ɲini jamana ɲɛmɔgɔw fɛ ko u ka juru min bɛ u la kabini sanba 2 ani 21 fo ka taa se sanba 2 ani 22 o waati ma ko ka olu juru sara ni barabla in kɔni kɛmɛ kɔnɔganba ye denmansaw olu bɛɛ lajɛlen ma. Ni farikolo ɲɛnajɛ ani denmisɛnw olu kunga ko ɲɛnabɔli minisiri ale kɔni kunnafoni kɛnɛ dɔ sigi kunu karido marsikalo kile 10 ani 2 sanba 2 ani 23 wasa ka kuma furancɛna fanga waleyaw olu bɛɛ lajɛlen ka a kunba ye faso de ɲuman denmisɛnw olu k'u cɛ siri furancɛna fanga dɛmɛni na u ka hakilinaw bɛɛ lajɛlen na minisiri Musa Atayer ale ka wele kan ye ka ɲɛsin Mali denmisɛnw olu bɛɛ lajɛlen ma ko bɛɛ lajɛlen ka ɲɔgɔn sɔrɔ ni kalo in kile 18 sanba 2 ani 23 palais de sport ale kɔnɔna ni faso de ɲuman ye kana jabili kɛ furancɛla fanga ɲɛma colonel Assimi Goïta ale ye wele min kɛ Mali denmisɛnninw bɛɛ lajɛlen ma juin kalo tile fɔlɔ sanba 2 ani 21 o waati ma minisiri min ka baara ɲɛsinnen no farikolo ɲɛnajɛ ale ni sinfinw olu ka ko ɲɛnabɔli ma ale kɔni ye kɔrɔfɔ min sɔrɔ a ko kan aw ni an ka jɛ ko lamɛn. A kɛra élection ye min ye jeunesse jumɛn de y'an ka contribution o kɔrɔ o journée kɔrɔ bɛɛ de ni ye donc u bɛna kuma ta kuma bana commission scientifique do sigira o kɔrɔ hakili falen ani ira ɲɔgɔnna o bina kɛ donc contribution bina di o commission scientifique ma a laban u ka dɛmɛ u ka hakili a bɛɛ de bina sɛbɛn a kɔnɔ u b'a di ne ma n'o dira ne ma ne bɛ layidu ta k'a lase jamana ɲɛmɔgɔ. Ayiwa minisiri ko ni ye wele kɛrɛnkɛrɛnnen ye min baaraw kɔni jaabili a bɛ se ka jamana nafa kosɛbɛ o de la ko a nafa kɔni ka bon Mali sifinnakaw bɛɛ lajɛlen ma ko bɛɛ lajɛlen ka ye kɛnɛ in kan walasa k'i ka fasoden ɲumanw olu yira. Ne ye Mali jeunesse bɛɛ wele a bɛ semaine kelen bɔ sisan ni n'olu bɛ ka ɲɔgɔn ye an ye décision kelen ta donc o de la mars kalo tile 18 an b'a fɛ ka journée pas de organiser palais de sport kɔnɔ o journée kɔnɔ Mali jeunesse bɛɛ de bina ka taa tawudeni fo
o bole kɔfɛ Mali gouvernement ale kɔni y'a lase ko jamana sariya suma o kalafili o min kɔni kun bolodalen no marsi kalo tile 19 san 2027 ko kɔni bɔra a dɔgɔkɔrɔ ni ko in kɔni bɔlen a dɔgɔkɔrɔ politikimaw dɔw olu kɔni y'a yira k'a fɔ ko ni ko in ko a ma bala olu la. Amitani kunnafoni je fan wɛrɛ fɛ ko kibaru olu bakurubala an kunda Ameriki ka Ameriki jamana ale kɔni wele kangarmada kɛ ka ɲɛsin so ale ni kɛnyɛrɛ ye barakɛ yɔrɔ olu minnu bɛ Kingsley County California Sierra Nevada olu minnu bɛ woyo ka jigi kulu sanfɛla olu bɛɛ lajɛlen sanjibɔ olu nalen kɔfɛ olu sababuya la. Bani Israel ni songoya tama ka ɲɛsin jamana sariya dɔw ma olu bɔra k'u ka siraba min bɛ n'o bɛ taa Bengiyɔrɔ n'ale bɛ pankuru jigiyɔrɔ la Tel Aviv ale kɔni datugura ni kɛra waati min ni Ameriki jamana ka sɔrɔlasi minisiri n'o ye Lloyd Austin ale kɔni sera a kɛnɛ ka wasa ka jateminɛ kɛ a ko kan. Amita Italy jamana ka ayirala ka fɔ ko siga kɛra maa naani na n'olu kɔni kun bɛ mɔgɔ feere de kɔni kɛ olu kɔni minɛna ni maramafɛn dɔw kɔni kalo tɛmɛnen na mɔgɔ 70 olu de fagara a ko kɔni na. Min ye fanga ka taabolo walasa ka nafolotigi bɔ ani kɛnyɛrɛ ye baarakɛyɔrɔ olu belebeleba k'olu kɔni kan ka salen caman de kɔni sara walasa ka jamana dɛmɛ wo minnu bɛ yen nɔ ka se ka olu datugu ani Ameriki jamana yɛrɛ ka se tɛ minnu ye ka se ka olu kɔni ka basigi sabati sɔrɔ ko ta fanfɛla o la a fadenmaw a fɔlɔfɔlɔ n'o ye Chambre des représentants ale ɲɛmɔgɔ ye n'o ye Kevin McCarthy ale kɔni y'a yira k'a fɔ ko wagande o kɔni yɔrɔ ye n'u b'a fɛ ka Biden ale ka hakilinaw olu kɔn ni ka sɔrɔ ka cari n'u ka danbe uli Mali kunnafoni jamana jɛbɔ ni kunnafoni damadɔni tun bɛ an bolo ka da aw tulo kan aw ka mɛn sini kunnafoni kɔrɔ olu kɛnɛ kan.